bolokuru mankan de bɛ ni farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ in na n'o ye gymnase ye Kinshasa. Tshibanda Wata Judex ale bɛ ka sifinlaka bolokurukɛla n'o ye boxeur ye k'o dege. A bɛ ka kɛ so kɔnɔ Muhamad Ali y'a ka labɛn labanw kɛ yɔrɔ min na ka sɔrɔ ka taa ka kuwada ɲɔgɔnna daminɛ n'an ko kɔnba Rumbol Inve Jingol o ni ɲinan cɛ san 50. A so de filɛ nin ye Muhamad Ali tun b'a ka degeliw kɛ yɔrɔ min na don o don sɔgɔmada fɛ ka sɔrɔ ka taa a ka bolikɛyɔrɔ la. Tile damadɔ an n'a don belebele ɲɛnamayali cɛ n'o ye octobre kalo tile 30 ye kuwada ɲɔgɔnna bolokuru n'o ye boxu ye o bunakun kan. San 1974 Muhamad Ali ni George Foreman ni ɲɔgɔn cɛ. Judex hakili jiginna a don ɲagaɲaga la ni jama bɔra fo k'a fɔ to ten Tata Raphael tɔgɔla stade la ka na diɲɛ ŋana fila kuwada ɲɔgɔnna lajɛ diɲɛ maa bɔra min kalama. Now you see me, now you don't. You think you will, but I know you won't. Kuwada ɲɔgɔnna min tun dɔgɔdara kalo caman n'a laseli kɛra kunnafonidisiraw fɛ ko a bɛna kɛ sɔgɔmada nɛgɛ 4 waati a jɛnsɛnna kosɛbɛ jabaraniso kan lamɛrikɛn jamana kan ni diɲɛ maaba caman y'a lajɛ kamasɔrɔ a tun bɛ ka kɛ jamana na min kan n'o ye Zaïre ye o tun lakodɔnnen don ni basigibaliya de ye farajɛ caman ka faamu na. Judex n'a si bɛ san 71 na a hakili b'a la bolokuru ɲɛ hakɛ o hakɛ ni Muhamad Ali y'o sɔrɔ a fadenkɛ la tako segi kɔfɛ minnu juguyara fo k'a fɔ to ten mɔgɔ ba 60 ɲɛkɔrɔ. Quand ils sont entrés tous les deux pour la 8e round. U mɔgɔ fila kelen ka ɲɔgɔn dan tako segina daminɛ sanga filanan na Ali ye a numankuru fili ka tila ka kinibolo fili a faden ɲɛnaminina ka bin giriw a kɛra i n'a fɔ sama binkan a seginnen ka na a ka kin kɔnɔna na jama caman bɛ yɔrɔ min na Judex hakili tora ni ɲɔgɔndan in na min ye a ka jɛnɛtigɛ tagabolo yɛlɛma ka ɲɛsin degeli d'un éléphant qui tombe. Bouh! Tshibanda Wata Judex boxu degeli karamɔgɔ don Muhamad Ali kanuba n ye ko in to hakili la walasa k'a ɲɛfɔ n denw ni mɔdenw ye k'a yira ko san 100 laban in na n tun bɛ yan n sen tun bɛ ko labɛnnaw ka jɛkulu la ne de ye juru kɔrɔta walasa Muhamad Ali ka yɛlɛ ring sanfɛ kuwada ɲɔgɔnna yɔrɔ a ye ɲɛfɔli caman kɛ n ye ka da kan ne de tun ye an ka clubu jalatigi ye. Tshibanda Wata Judex ka fɔ la ale min kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye RDC jamana kan ka muso clubu sigi boxu kunda ale yɛrɛ bakun ko tɛ ni ko in ye mɔgɔ caman la na boxu la a tun bɛ fɔ minnu ma Zaïre na boxu la. Je suis fier tout d'abord puisque Mohamed Ali a inspiré ce pays. Muhamad Ali y'a to ni jamana in lakodɔnna n'i y'a lajɛ an ka boxukɛla muso caman bɛ tɔnba caman na i n'a fɔ World Boxing Association, World Boxing Council, World Boxing Organization. Kabini san 1974 Kongokaw bɛɛ ye boxu kanu u ka laɲini ye de ka baara kɛ a kɔnɔna na kamasɔrɔ fɔlɔ anw faw tun hakili la ko langolo tun don nka baara tun don an ye baara kɛ. Ni kuwada ɲɔgɔnna in Muhamad Ali ni George Foreman ni ɲɔgɔn cɛ a donna tariku kɔnɔna na diɲɛ ɲɔgɔndan belebele don san 100 laban in na farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan.